kɛri bila an bɛna baara de daminɛ bi su in na ka di kosɛbɛ kosɛbɛ a kɛri bila a ka commenter a ka partager fɛnɛ an kanubagaw a caman bɛ Afrique de l'Ouest a bɛ Afrique centrale a bɛ Sud Afrique kɛrɛnkɛrɛnnen na Gabonkaw ne ye Gabon fɔ dɔrɔn i bɛ Hamidu ye Hamidu ale b'an ka live a ka ca na a b'a bɛɛ suit a tulen don bi su in na ka di n bɛna don dɔ ko o don ko an ye kuma kuntigi an ka Ala nasira ko k'a lamɛn bi Ala wele yɛrɛ bilahi n kɛlen na alikuranɛ ko ɲana a tulen bɛ sigi fɛn a y'a partager Ala wele yɛrɛ bi valeur di adamaden ma cogo min na adamaden kan k'i yɛrɛ kɛ cogo min na ça fait k'a dɔn n bɛ nin baara in na n bɛ nin métier in na walima n bɛ tubabu yɔrɔ u b'aw nɛgɛ de u b'u nɛgɛ ko u bɛ tubabu jamana minnu na wala kota jamanaw don a bɛ tan ça fait a y'o kuma ninnu a y'olu bɔ a kunkolo la i y'a faamu wa Ala ka dugukolo ye Ala dɔrɔn de ta ye a fan bɛɛ ka kan Ala ye maa de bɛ dugukolo sanuya dugukolo t'a yɛrɛ sanuya hali ni bari kɔnɔna don ni e dusukun kalasira o yɔrɔnin min na ye bari dugukolo yɔrɔnin min na ye o yɔrɔnin bɛ kɛ dugukolo sanuma ye yanni e ka bɔ yen a ye Ala wele a ka da Ala la a ye Ala wele a ka da Ala la adamaden a ye da i yɛrɛ la fɔlɔ Ala wele la f'i yɛrɛ ka da i yɛrɛ la fɔlɔ n'i dar'i yɛrɛ la dɔrɔn o bɛ ka ɲi mais n'i tigɛr'i yɛrɛ la dɔrɔn o bɛ nkalon karamɔgɔkɛ Ivo Allah subhanahu wa ta'ala a bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ kɔlɔsi fɛ Ala bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ kɔlɔsi tɛ Ala bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ kɔlɔsi tɛ a tile nka an bɛ silamɛya min sira kan n'o ye Alakira Muhamadu ye a nana diinɛ min d'an ma kira tile tɛmɛnen kɔ diinɛ selen an ma nin jamana in na yan an ka Mali jamana na yan walima Manden jamana na yan kɔlɔsitigiw de ye bɛɛ ta kɔlɔsitigiw de ye bɛɛ ta an ka nin jamana in na yan parce que i b'a sɔrɔ kɔlɔsi kɛra masiri ye an fɛ k'a sɔrɔ kɔlɔsi ye adamaden guidela de se ka courage di donc kan ka Ala wele cogo min na kan ka da Ala la cogo min na i kan ka i yɛrɛ kolo Ala ye cogo min na i bɛ Ala wele la n'a y'a sɔrɔ misaliya la astagfirullah wa bɛɛ bɛ k'a nɛgɛ Ala bato cogoya dɔ la walima Ala wele cogoya dɔ la a bɛ baraji sɔrɔ dɛ nka a kana k'a kɔnɔ k'a ka laɲini kɛ tiɲɛ n bɛna fɔ aw ye yan n ka kamalennin prépara min to ka kɛ n kɛrɛfɛ n'a bɛna n tɔɔrɔ ta kɛ Maga yɔrɔ n'a nana a bɛ n dakolo ja n y'a fɔ a ye n ko Maga ok wa bɛɛ y'i nɛgɛ o y'i jan ko han n ko bilahi talahi u ye nɛgɛ o y'i jan i tilala kalan na Ala wele i tila kalan na taa baara kɛ a bɛna tila université la waati min na u y'a nɛgɛ ko n'i taara dawa tournée na dawa tournée tile 40 bɔli ko n'i bɔra o y'a bɛɛ i n'a fɔ maa min ye hiji ko 40 kɛ i y'a faamu wa kɛra min kɛ a ye école bila yen a bɔra a taara tournée na a taara tournée na a segira a bana école ma siɲɛ don dɔ la a nana a sigimɛ ne kɔrɔ o y'a sɔrɔ u y'a laveur de cerveau k'a la quoi k'a bɛɛ lajɛlen ɲami a sigilen a bɛ se ka kɛ ten subhanallah la ilaha illallah a t'a si fɛn si tɛ yen k'a fɔ k'a base mɛ nin kan parce que n'i basera o kan sisan ko i ye kira ka sunna bila i n'a fɔ sisan anw b'a sigilen min kɛ n ka istighfaru 1000 kɛ n ka latifu 1000 kɛ n ka kaharu 100 kɛ ko ni y'o kɛ ten k'o tɛ kira ta kɛcogo ye u y'o de don a kunkolo la o la a sigilen si yɔrɔnin kelen na subhanallahi dɔɔni alhamdulillahi dɔɔni walima la ilaha illallah dɔɔni walima astaghfirullah dɔɔni n'a ko subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah astaghfirullah Allahumma salli ala Muhammad finalement ne y'a sigilen to ne ko karamɔgɔkɛ ma Ala dɔn fɛn min tɔgɔ ye Ala e m'a dɔn mɔgɔ minnu taara i nɛgɛ ka baroni dɔɔni k'i ye i y'olu de dɔn
ko mun wala yi nege de ko ni amma zigli mi ga ka to nyo na jama ga ko te ko ya ngalo do o yara de do mo kira ko ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ba mande umma ko ka ala ya fanteli ko ka da ka ale re kira Muhammadu ale bi ala ya fa dele le konna ka cha shen bi wolobla ngo kira na ka kira ya mizira shen bi wolobla ma non dana bi wolobla ma dikishi aw ma nda de cha kira tay bare ala go nya fara kira ma li yaghfira lak Allah ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara o kira adadu do fo de no yi ne ko adadu ko nun tay chen kira adadu fo kira yere Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay adadu fo wa qur'ana be adadu jade tamina o dai ala yere kam masaya ina ala fe fendi adama do ma ko aya ke dade bala hal ka tabla farda sella ako sel wati du ha ako doy jo saba doy fly doy nani ama fa ko ake kata akadi yetu na de ako sungolo etle bi saba akadi yetu ko mina ala ma fote de ako ni sera ni ndai na bi jo fok ma wara kasi lamo mina abi ala wili ay koloshita ye fonctionnaire wa koloshita ire bulla barakla wa koloshita e mori wa koloshita billahi bi ala sigata Allah nabi dalu dima ne de wa fo ngome qur'ana dima ta ke shini iba jabi sigata Allah me mu'mina do eni shini ajabi che fekeli idu suma koko ala kula ka se niveau numa e tarika hake sigata Allah wala chama de tini wai hali faida ko non am faida menum dai zuka mena faida yere ke tugo di fo moy nekele nga faida tede bal abi faida fo mo fenta ire zuka faida yere bi ke tugo mena billahi tallahi nabina fawi suno ha lahara ndedder kon don dama alala la ilaha illa allah muhammadur rasulullah modana maka min dama nasabana arabu ga kana ka da qur'an ndo ha malikaram go ngale na alquran bonya na qur'an mi femul amunu me ka faida di ni ajo kema bi kono do ta ba benga do billahi tallahi suma wallahi malikaram go me ka faida di ile zoga kema bi kono do benga do me hakilima de ba fam hakilima o de ba fam me hakilinda tayi hakilima fla de tayi mafla o de tuga ngalo yi me mina ngalo tamashin yira awla ne ta fa ne karam ko nta ngalo yi de mina tamashin do yira ila billahi tallahi bi tasira do sino hal ne musique de flex do sigile do ba fa ya atule be na kan ngalo digala o ti banko la koy wala wafo atule be na kan ngalo digala me ne atule de tuga kuma do fo ngo ni ne dalu di mo ma na re ku dalu mi ngala kana barka do ndala yero ya dai chebeti sugo fo chebeti ne be minge ma fo ko ne ka donya be ko ne ba be de rezo ka o se ya ke o est-ce que mo se ka donya be de rezo ka me ina fo sa kana adama do arneke rezo ka ire timma moru be faida mi ndika cha ru timma ka ni na fiu ko donya te mi na fiu walma kilia yere shi bet se ga minge fiu fa ka sa lere mai wala ne be la wala we sangare ayrata ni sigara atule la do yireta nga mi la ay dala la ka da qur'ana ay dala la ala ka kuma ka qur'ana nga kana ni ne de fa ka do ko qur'ana ma bulo chedo de adama min do ga muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni de be ne wahabiya uche wabiya bakile mbe ti fu fi tawhid me bi sufi bakile ti fu fi muhammad ya fama bu ñon jeen ñu randi tawhid muhammad boni tawhid forama ibna mu ko ala kelman wala de yabe me kana ñina de jende ala fi muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ay ko ama ko muhammad ame muhammad de na few suno e muhammad manane ala ya nga jamana na muhammad ya sura ala biya mais différence mbano lu ci muhammadu ambe muhammadu de few de ba a différence be ani kafiru ci sigata o différence de ba ni bolisono ci ne te ko no bolisono ta do kala be di muna kilisi labana ba fo ko ni ko ala ne ba
jago ba do ko ala be ba do ko kira be me ma ke Muhammad tay o de la o fiye buka amana nene emi go ka ba ke Muhammad tay am la ke Muhammad de ke dafa ko ala andi ala so ala ko Qur'an ko wa in kuntum tuhibuna la fattabi'uni yuhibbukumullah wallahi na ko ne ala ka kaw fe ko aka tu Muhammad de la ay tu Muhammad la aka ala kira ke wasila ya aka ala kira ke yelele se aka ala kira blanya aka ko bela aka ala kira kanu bla fe pele ile san fe sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu alaihi wasallam ambe hadisa fa ambe sunna fa am galoy moko ke wale de bi suna yira suna fo afa ga fenda de fam wa fa yi suna aya to do atule do mena fa yi suna mena do dalu ko de ko ani moru be ka dalu ko ga mi so ka ala na atulai ne kawatimu moru be kawatimu mumla ne ga donda mambo kawatimu ko na ko so diga lo tere parce que kawatimu donaw mathématicien D'accord. mamu no be mathématique do nare do flene ne mathématique do afi bakila ne en sura matira na tellement que ala sona ma dalu be ne bolo ni te baki jede ete ka en sura matière de la baki sura ne dalu te o mano ko de mais ne taje parce que ne dalu fla de fo dalu fala jumay ngo ne ni ngala nyoro sharia be dafa ni ala te so ne ga sanani ke ala te aflan jumay ne ko mi ban kala ma ne fa ko kalan ke mu fa bunya kama ne kalan ke ala ti so ne ga yi ala ti ma un ba am fa un ne ka am ba un ne examen sile fa ni ba bitla ka ti sigi ko ala kala ki koy kan yera ne ga billahi kan yera ne ibba bi klinga dugo mi ga shiga dugo mi ga timiri fika ko ke fika dugo mi ko ke ne dugo mi ko ki fa ni ba ha ke na ku danga bile danga ti billahi ni masa bunya ni ya Allah hormani ni ya akaka ketake aka shiki danga aka shika ko be bilala ti da me ha ni danga ko ke kramo ke halim mas e ma masa do ala be de chama duma din danga di do de be abo de fe parce que muna o de kadai kasro o de be ka atiri sora da ko de be ka dami che o de be ka horaje no kadai okay danga billahi arisan ke wale wadu go bi san ke wale afamuna ba atule do angata an kuma yaro jima sisan Qur'an al-Qur'an ayatu Qur'an yiri ayatu yiri la kilisi ay hakili to ala fe do be moru bulu ko la tru ni anga jamana na ajatira ka ke somo ga fe ma vraiment que somo ko kala mo ko ru chama ne ba ke somo tay era ni la tru era fa ka badro wa bia do fe ko ato era foli dara dama diganga ju muso wa bia do fe mais anga wa bia almami do bia kala mo ko witle kan nen uka misri la hali shini abilla wi yere moruka mais o de naga kalande abdara de fara o wa bia almami so rabe ko turabu ci papila ben ala taali shini nene abdara biteme na yiti che ma ku mushuli tayele parce que ata do mi kala ya libu to ko so ba fa ngo wa bia ya ngo ay tigala billahi digan galote nen ala ci wa bia de uga misiri bia witle ka nen anaka wa bia frokani billahi abdara ci ka safi karamo ke o erla de ata do ni erla ala wala betidi ale be turawu ci la kuma na uga turawu ci papier de la onga soma oni domba menu mu yera kungo chaya wala parce que ma foti soma ni domba menu mu kungo chaya o wa fere tam woti kaburu bogo chede tandi nya so wulo bla bogo chede o le bi yeli kede ngache ni be turawu la ko wala ni mun te wi hen iti turawu donde ni te kama dun turable ide ni ma damu tonde ni shite chen turawu ma jigi dangun kama turablingo tala jala ngomo ko tala o ni bina segere barake nga turabu kalanka don ishi ke kana turafa kana bafa kana shefa kana fuifa nuko kibita probe afuka bengal billahi tallahi aba bengal ni turabu kala turabu domba fe bi turabu domba ne chamene kala turabu la mianga do musa sowa mianga wallahi e ko ni musa musa ko turabu do ngala manere le lajara bilake turabu parce que muna angana nyone ke de anga jamana ne amme turabu da o akapma sababa ka cha abida no bi mi bi ani mi do te ke
aya cogo do wa turabu dala tla bebe atla be dangana billah iba do mimo bu miru bolo cogo lo ti maru mani ci turabu e danga si makifa ha iba ko mo be ki dawali be fle jugu e wa so turabu yere di e ka ko ba ki saraka ki ba mo ba kelme bu turabu da ta do wallahi ngu bi turabu da ta do menda suka do ala bido ko mi turabu ko nga ko ma chama nga do wasta ko bido ne ga kontu dila aka na numero black and emission da amido abi do nga kontu la na do na do abi numero e san fe o de wala o de nga numero turabu faka do turabu lingote adira ala ka kira do de mayna ko qur'ana mi yambulu ala ko qur'ana ko la am farqu bayna ahadi rusul ama ko wa mais ni turabu fotoro mo wi turabu ga haram ya haram do mo parce que mo turabu jate dron ka la jeli kala wala no bla li ko la vrai bay ko c'est pas la peine ko nyana mate kasro ay an la jeli ko tekli mo ko ko ka chami te la jeli hein owo eni newi anga ko kenyo karamo ke ere ibu kamneni ejira akacha Dawani abis sonya sanda ko ni pesi abis sonya la de la kana kile kon de la ka turabu da evo ko ni ko ne ko na nga nyama ya chena ne ta do o ga nyama ya ka soro ni gon amanga moria ko mo ke me nga sebe mo fi me nga ma udi mo fi me nga ko mo fi mi saragati mi nga mo fi me ka fo evo na ne fle ni atule ye turabu ta bigita ka ivo era kungo lajebi ivo itugo da ka muso fi maina ikora ka muso beta ibanjini beta adonda bota ndalla ka ke ngale na alala na madale ka ke wallahi suma wallahi ma fa ma don baruke da mi don baruke me ka ko ne la turta ka ke ta me ka ko nda donte me nga donda do wala odila mo be la turke di mo ko yi soro amakere ko ala ka beso amin ni ngalo ha mo ni ngalo ko ba kala folo ka don ni a ko salatu ka ko na lamna shara salatu se ke ka zikri se ke et le kan fa ina fa na flaseli wala ibu no bari mas no gadam no mal no ayo ala kan beso amin ako wala alam na shara ko yala ka zikri se ke le kan ibu no alam na shara jende do kira sallallahu alaihi wasallam ifu no kira muhammad sallallahu alaihi wasallam jeni achi ala ifu no ala ka dugu be mi mado ada asigero be mi amado ashiro be mi amado abaru gero be mi amado ora ko ala bisega weli wati be ayatula ilame me dalu dawma ala bisega weli wati be ala bi jonja bi wati be sida kan ubin tamashan nu dawma chese do ga dama de chese ikana shube suma akumi ka hakli dim iki chese na kadi iga fanda seli ko fa shube suma iki ka wurdi beketi nga ka soro wurdi chembi bulu dalu chembi bulu billahi suma wallahi ake selfana click ala bijay sigatala alam na sharahate wa kana ke shufede ni sa ko seli dai ki ga sumo ke bulla barakala mo ko barakala tara uddi ke shufede ni suno gram mo ka barakala yo ka hake per sigatala wa ni yo ga hake per billahi mo ko be mina ala tadi mana ni bora barakala la tlega fe ala be o tlega kelena mo ko bala ermina mo ko be ala la ermina ala be o er kelena sigatala ni ya ke dora biso onga ya so amun be no ni akachala onga atoga idi anga bara yi karamogo ya no wazulu no fenni tuma dola on be wati do soro ka sunoko o ni bola bara kala ne to soro ne o ke bi ga ala wele wati la on ta wati la mama no bi yera nege sigatala o tuma na alam na shara nafla ni ga wadu hateme na aseli alam na shara nafla ni tle midi do aseli ni sele fara do aseli ya fa mo imana wati so afa de ki bina bla ko ni wati aw ba hakilala ala be wati be wala bi jonja bi wati be wo ma be parce que dugu te ala la dugu
tɛ ala la siyɔrɔ tɛ ala la dayɔrɔ tɛ ala la bali ala bɛ yen k'a sɔrɔ siyɔrɔ ni dayɔrɔ tɛ ala bɛ yen k'a sɔrɔ kuma tɛ mais ne e mɔgɔ min ko ne bɛ nin kuma in de choisi salamu fatiha o ka ɲi i n'a fɔ ala bɛ to k'a fɔ a bɛ kuma o la a ye nafila jɔ sufɛ cɛsiri de fɔtɔ don maa min ka baara tɛ sufɛ baara ye o kan ka nafila jɔ sufɛ maa min ka baara tɛ tilefɛ baara ye o kan ka nafila jɔ tilefɛ nka e ka baara e bɛ boulangerie baara la e bɛ se ka nafila jɔ sufɛ boulangerie baarakɛla o nafila jɔ sufɛ o bɛ se ka ɲɛ o ka gɛlɛn dɛ école maîtrise nafila jɔtɔ tilefɛ o ka gɛlɛn kilasi kɔnɔ o ye ko nɔgɔ ye o kumana waati min ka nɔgɔ i ma k'ala wele a bɛɛ ye kelen masa k'an bɛ sɔgɔma ma Mamadu n y'a dɔn cɛ y'a faamu n b'a fɔ commentaire min y'a ka ɲininkali kɛ a kan ka faamu sa dɛ a ye cɛ ka kuma la a bɛ bere ɲini nin kama ko bɛɛ ka kɔlɔsi ka ala wele ko yala ko sotaramatigiw wa walima sotaramatigiw n'i y'a dɔn olu tɛ ala a ye kuma jugu fɔ koyi ɲininkali don wa n bɛna fɛn dɔ de f'i ye i ka kɔlɔsi ka ala wele bɛɛ n'a fɔra bɛɛ ka kɔlɔsi ka ala wele maa min d'a ma kɔlɔsi la de nka m'o de ma i y'a faamu f'i k'a dɔn diɲɛ baara o baara o waliyu bɛ yen bilahi talahi komi an fɛ yan Bamakɔ yan a ka kuma yan o kɔrɔ dɔ quoi m'a fɔ ko mɔgɔ min Bamakɔ yan mɔgɔ min a tɔgɔ ye di a ye chauffeur kalan ka na se Bamakɔ yan sisan a ye sotarama sɔrɔ ka k'o chauffeur ye m'o fɔ Bamakɔ yan mais Bamakɔ yan Bamakɔ laada ye min n'a fɔra k'i ye sotarama parandiya de kɛ ka parandiya kɛ ka na don chauffeur ya kɔnɔ mɔgɔ min da i la o ka dɔgɔn dɛ parce que mun na a tɔ laada kɛra ni e yɛrɛ ma Nescafé ka joint k'a la walima e ma fanani kɛ walima e b'i yɛrɛ kɛ sunɔgɔbatɔ ye o yɛrɛ k'e ka parandiya la k'e ma joie a kɛra sababu ye k'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔw de b'o olu jate malangoloya minɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ olu waliyuw bɛ yen minnu kɛlen na ala la u bɛ fili ka ala kota de walima u bɛ fili ka sigiɲɔgɔn dɔ de tɔɲɔ walima u bɛ fili ka mɔgɔ dɔ de tɔɲɔ mais bilahi u t'u tugu ka maa tɔɲɔ i y'a faamu wa bon a ko bɛɛ ten dɔ de o kumana maa bɛɛ bɛ ala wele an ma dɔn kɔlɔsi yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ o segi an ma dɔn fɔlɔ an bɛna don n bɛna don kɔlɔsi kɔnɔ han ko e yɛrɛ bɛ wurudi la tuma min na i b'a la tuma min na bilahi talahi i b'a ye ko ala sɔnna n ye kuma kuntigi yɔrɔ min na n bɛna don yen sisan nin waa ka cogo dɔ fayidaw la ani fayida kan ka kɛ cogo min na ne ta don ne ta tɛ o fayida kan ka kɛ cogo min na ɲininkali dɔ wɛrɛ bɛ yen ko yali ko fɛn alamina sara ni suratul fatiha ko a wurudi bɛ kɛ cogo di